Silayi malaktiga don kibaru keneka bi jumai Africa bukleta ani woroi anga folibe aw bela jele kamini aw sigiro bi kibara munu mambulo ka dokluga odo ode ka fo miye anga jamana ay kalatawe o kon dati fora kun aywa kibara munu silama ulay dana ka fo ko lieutenant colonel Abdoulaye Maïga ni ale ministre de l'administration et de la décentralisation ale kon bora kunu miye Africa bukleta ani duruye ka sebe bo sem kon na layida ka fo jamana ɲɛmɔgɔ sigi kalata ani mi yɛrɛ ye wasaden bolo kalata ye ko olu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ ɲɔgɔn fɛ ye février kalo tile 27 ye an ba 2022 kɔnɔna la an ka jamana kɔnɔ ko o bɛna kɛ o wagati la ani o tɛmɛnen ka bɔ ye o sɛbɛn kelen kɔnɔ a yɛrɛ la ka fɔ min ye an ka sariya suba ye ni an b'a fɔ o ma wasaden bolo sariya kumakan minnu b'o o kɔnɔna la ni an b'a fɔ o ma référendum ko o kumakaw kan ka yɛlɛma ani n'o tɛmɛnen ka bɔ ye ko kalata wɛrɛ bɛna kɛ an ka jamana kɔnɔna la n'o ye maa minnu bɛ an ka jamana sigidaw la jamana tɔgɔya la ni an b'a fɔ o ma maire ale n'a ɲɔgɔnna caman ko olu ka kalata n'o ye élection communale ni régionale ko ani min ye conseiller de district ye ko olu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ an ka jamana kɔnɔ o baara ninnu bɛ kɛ ko ka bɛn ni min ye san 2021 kɔni laban ye ko o bɛɛ lajɛlen bɛna k'o la wa y'a yira k'a fɔ min ye jamana ɲɛmɔgɔ kalata ale ni wasaden bolo kalata ko olu kɛli ɲɔgɔn fɛ ko o bɛ kɛ sababu ye ko ka dɔ bɔ min ye kalata musakaw ye an ka jamana kɔnɔ ko ka dɔ bɔ o la ani min yɛrɛ k'a fɔ ko mɔgɔw tɛ bɔ ka taa kalata min kɛ ko dɔ fana bɛna bɔ o la ko sabula n'a bɛɛ kɛra don kelen ko jama kɔni na bɔ a don kɔnɔ ko ka taa a kalata ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ayiwa a y'a yira k'a fɔ tuguni a ka kuma kɔni kɔnɔna la tɔgɔ sɛbɛnni minnu bɛ kɛ kalata la ni o ye maa minnu ye n'olu kan ka taa kalata la ko olu ka baara ko o tɔgɔ sɛbɛnni ninnu kɔni baara bɛna daminɛ ko kɔni baara ninnu kɔni bɛna daminɛ novembre kalo tile 11 kɔnɔna la san 2021 kɔni kɔnɔna la ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da o tulo kan o de ka fɔ Gawo mara la a yirala k'a fɔ ko finitigiw kɔni ye majugu naani kɔni minɛ yen yɔrɔ kɔfɔlen kɔni na ayiwa kibaruya minnu sera ma wula yirala k'a fɔ ko min ye avril kalo tile 14 kɔnɔna ye ko kɛrɛnkɛrɛnna Minaga kɔni ale kɔni ni Idalimani kɔni furancɛ la k'an ka finitigiw kɔni ye baara dɔ kɔni kɛ baara min hukumu na n'u ye majugu naani kɔni minɛ ayiwa a yira k'a fɔ ko ni majugu ninnu kɔni minɛlen ko u kun bɛ moto de la ko moto den 3 ko moto ninnu ani majugu ninnu bɛɛ bɛ finitigiw ka bolo kan ko finitigiw ninnu kɔni ye ni majugu ninnu minɛ k'u ka taa n'a ye Gawo ko an bɛ wagati min na ko bi ko u bɛ sɛgɛsɛgɛli kɔni na u kunna walasa a bɛ se ka dɔn ni majugu ninnu ye maa kelen minnu ye kosɛbɛ ani ka dɔn u ni jɔnw de bɛ ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka majugu wale kɔni ta ka ɲɛsin an ka jamana kɔnɔdenw ma ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ Kulukoro mara la ko mois de mars kɔni kɔnɔna la sirabaga kasara min kɛra ye ko maa 10 ani kɔ de kɔni fatura o la ayiwa kibaruya minnu sera ma wula yɛrɛ k'a fɔ ko protection civile maa minnu bɛ Kulukoro ale kɔni na lamini na olu ka ɲɛmɔgɔ ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn min kɔnɔna la a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko marisi kalo tɛmɛnen ye san 2021 kɔnɔna la sirabaga kasara min kɔni kɛra Kulukoro ani kasara wɛrɛw ko a bɛ maa 10 ani kɔ kɔni ka fatuli kɔni bɔ ayiwa a y'a yɛrɛ k'a fɔ min yɛrɛ ye sirabaga kasara yɛrɛ kɔni dɔrɔn ye ko maa 8 bɛ yen nɔ olu kɔni fatura maa 300 ani kɔ ko olu kɔni joginna ani n'o tɛmɛna ka bɔ yen ko a yɛrɛ ka bɔ tuguni o sɛbɛn kelen kɔnɔna la maa minnu bɛ yen nɔ n'olu kɔni fatura ji kasara kɔni sababuya la k'o ye maa 2 ye ko ani maa 1 kɔni bɛ yen nɔ ko o fagara majugu kɔni fɛ ayiwa ni maa kofɔlen ale kɔni ka sɛbɛn kɔnɔna la a ye nin kibaruya ninnu de sɔrɔ k'a fɔ an ye ko Kulukorola lamini na min ye marisi kalo tɛmɛnen ye san 2021 na ko ni kasara waleya ninnu de kɛra ye wa maa minnu hakɛya min kɔni fatura la o ni o maa hakɛya kɔni ye ayiwa kibaruya kuncɛ la kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ coronavirus bana kɔni kunnafoniw kan minisiri min sigilen bɛ kɛnɛya hukumu kunna n'u kɔni y'a yira k'a fɔ ko u b'an ladɔnniya sanga ni wagati bana in tagabolo la an ka jamana kɔnɔ wa sɛbɛn kura bɔ sɛbɛn bɛ tali kɛ ka bila min ye avril kalo tile 15 ye maa minnu bɛ yen nɔ n'u garijigɛra coronavirus banakisɛ la an ka jamana kɔnɔ o kɔni bɛ taa maa 239 la o tɛmɛnen ka bɔ yen fana ko maa 2 bɛ yen nɔ olu fatura ani min ye maa 23 kɔni ye ko olu kɔni kɛnɛyara ko kabini coronavirus banakisɛ kɔni donna an ka jamana kɔnɔ ko bi maa minnu bɛ yen nɔ n'olu kɔni garijigɛra ni bana in na ko ye maa 10,276 ye o maa 10,276 kɔni na maa minnu bɛ yen nɔ ni ala ye olu ka kalifa minnu la ko o ye maa 421 ye wa maa minnu fana bɛ yen nɔ n'olu kɔni kɛnɛyara ko ye maa 7,261 kɔni ayiwa ko o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ ko ka yira k'a fɔ ko coronavirus banakisɛ kɔni bɛ ka tiɲɛni kɛ an ka jamana kɔnɔ ko sabula maa minnu bɛ yen nɔ an ka kɛnɛyaso la n'olu kɔni kan ka sɛgɛsɛgɛ ni bana ye hukumu na ni olu kɔni ni banabagatɔw gɛrɛla ɲɔgɔn na ko o kɔni bɛ taa maa 2,468 kɔni na
ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi kibaruyaw ye ka da o kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn dunan nata